world is in big trouble. Dunia Keleya Tomba Nasiyɔn Zini ka ciladi Antonio Guterres ka laseliw senfɛ Nasiyɔn Zini ka san lajɛrɛba min bɛ kɛ ni diɲɛ jamana mɔgɔbaw caman ye n'a bɛ wele ko haut niveau de l'Assemblée nationale. A ye bolokɔni turu Ukraine jamana ka kɛlɛ kan ani ka fara fitinɛ jugu min wulilen don diɲɛ jamana camanw kan ni waati in na fo ka taa se waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kunbɛliw cogoya ma ani a kɔlɔlɔ min bɛ ka bi waati yɛrɛ cogoyaw kan. A ko o senfɛ ko nafoloko nasira fɛ ko jamana minnu bɛ yɛrɛma karan na walasa ka se ka yiriwaliw jiji u ka jamanaw kɔnɔ ko ONU ka hakilila belebele dɔ ye walasa ka se ka dɛmɛ don olu ma ka kɔn san 2030 ɲɛ n'o dɔ ye ko ka dan sigi fantanya la. At its essence, this ship is a symbol of what we can accomplish when we act together. Ani ka se ka kalan di denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ kɔnɔ. Fɛn min ye waati yɛlɛma kɛlɛli ye a ko fɛɛrɛ kura minnu talen don ko diɲɛ ma se ka hali o ɲɛda kura ɲinini baaraw daminɛ n'a bɛ wele ko architecture mondiale ko n'o dɔ ye k'u ɲɛsin subahana mansin kuraw ma n'o ye nouvelle technologie ye Guterres ka fɔ la. A sinsinna kan k'a fɔ ko bolodi ɲɔgɔnma ani kumaɲɔgɔnya de bɛna se ka kɛ jɔsen dɔ y'u bolo walasa ka se ka baaraw lataa ɲɛ ko n'o dɔ bɛ Dunia Keleya Tomba Nasiyɔn Zini ka baara jɔsenba filaw kɔnɔ kabiri a sigira sen kan waati min na diɲɛ kɛlɛbanba min bɛ wele ko deuxième guerre mondiale o bannen kɔfɛ a ye ladiliw kɛ ka taa ko jamakulu si walima jamana si tɛna se ka wuli k'i jɔ i yɛrɛ kelen na ka se ka nin baara in kɛ. A lajɛrɛ senfɛ diɲɛ jamana ɲɛmɔgɔ 150 ɲɔgɔn a n'a jamana fanga baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen de tun bɛ nin lajɛrɛba in kɛnɛ kan ko nin jama bɛɛ lajɛlen ka caya b'a yira de k'a fɔ ko Nasiyɔn Zini ye cakɛyɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka n'i jɔ yɔrɔ min na k'i hakilinataw fɔ ani ka fara kɛn yɛrɛ ye ɲɔgɔn yew kan walasa gɛlɛya minnu binnen don diɲɛ kɔnɔ fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o dɔw la k'a jigi b'a kan fɛnɛ fɛɛrɛ olu ka se ka sɔrɔ walasa ka se ka ɲɛtaga sabati. Ameriki jamanatigi bɛɛ jamana kunna Dunia Keleya Tomba Nasiyɔn Zini dagalen don jamana min kɔnɔ laadala siraw fɛ ko Ameriki jamana bɛ jɔyɔrɔ filanan de la walasa ka se ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ nka nin lajɛrɛ ninnu bɛ senna kuma min na Ameriki jamanatigi Joe Biden tun talen don anglɛw fɛ yen duniya masamusoba Reine Elizabeth II ale ka janaja kɛnɛ kan min senfɛ a ye tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ o kama k'a bɛna kumaɲɔgɔnya minnu kɛ bilala sini araba sɔgɔmada la. Without action now, the global fertilizer shortage will quickly morph into a global food shortage.